kuna funda chomina wala amba fana au bismillah kuna fundi seben hanna sola chama mabo seliko ya sababu ye nga damado mi mbora amina laja kanda do ulula kuna fundi seben follow l'indicateur du renouveau alikumana aka danya follow yalela ayajira ka foko tinwaya minkera min yangalla kana tigilama police la kawde kudo ni mimbe talike demseni do ni nyonche commune naninana ko sigira nanna ni shifina ka do ni nyonche limana ko fintigin nun ko ukoni uminana sharati la mofe ka sauke wala min kirani wala amabe indicateur du renouveau ka fola wala sa ni jatemneke arabat temeni shufela ka duje alamsala ajirala ka foko tinyonya do temena Krengraniala abifomi mako brigade anti-criminel noye baki mawe oluni shifina kado la fiabu kaufe no komina nanina na bako konna la yanno olude tira nyona limana fo nana wolo mi ni boneni la ma kelen o ni tura ako strategie nuna o mi ma damado fana olu fana jogina ako strategie la o mami ni o fara fasirika fola limana ko marfa kisa de asoro ajalla ka fo o de senfe ko mi baki chede minu kumbe mimbi talike wulika jola lakana ko strategie la limana mama kumbe wulika joina ko belajele wulela sharia nyekoro wala saka siga nyefolike wajala ka fo uka ukumika mawli do de gen o mawli tigi anake o banaka ijo fo tara wolo mimbe talike mawli tigi minubi ko gen o tara do mado uchela no ye shifina kanu ya kira nege kanya muga ani saba temene sanga binani a soro shu korobayara doni lafia bu ka u fe yeno o ajala ka fo brigade anti criminel no e baki mawye o yoro luka wulika jo patrouille nasra nuna ka lakana sabati o ko imbe tara ko imbe dabora o de strategie la o ko ni mobili tigi mi ni uyo gen o ya jira chauffeur ke la ko aka ijo no mobili bolibay o anake amasongi ijo mobili bolito de tara do mi ma usiglela o la sa shifina ka minumba yoro ko folina o lu de sebakoro dimina o lu wulaka mi kuma fasu bela jele takanyeshi mi lakana banu no bak mawye o de kera fonyonko yi kuma mi fonyonko mi ne o tara wolo krenela baki maw luka uni shifina ka uche fo marfachina na bwala de mana marfachimi ni o tara laban demsen fitini do sam ganyona ka ubode anina o ni jatemneke limana wali amina kera ni lafia buka kunungo alamsa uye wulika joke ka sirawo sirabe ni obe sira mi no be tagado lafia buku konala a communicateur bela jele jaminu ni mawyo ye limana ajala ka fo wi siraw bela jele de tige o ajala ka fo ni jatemne ke waliya min kele ni lafiya bu ko ya jira ka fo ama ben uluma sabu lakana ba minun be ni ulu de kanga mawla kana nulu nana ke marfachi bawye ka mawbone unina lafiya bu ko ninte koye komina bena uma ko ni kunungo siraw tige fam bela jele fe ma shikte komi kun sira ka do lafiya bu kunu ka sawo ke ni waliya yin o waliya yin kele ko ajala ka fo minyi polsuka nyamaya so yere direction nationale de la police ale bataki doke wala saka seka mau haklisi ya ko strategie la ka jira ka fo ko maminu police minu ni baranke de mana ko sega segeli dayelela sega segeli ni procureur de la république près du tribunal la grande instance commune 4 konala ale de ko inta wala saka sega segeli boloda waliya min kerani le mana ni baki mau na fora ko lu de sembala oni shifna kaw olu ni nyonche limana ko sega mbidale wala sega ama ko folin nuka atege kewula nambora ino limana indicateur kilin konala ninte kuna fondumay sabo ajirala ka fo seliba mina atemena sisan ajirala ka fo yanfuila ka takira mi shukasi sabu ko mamuga ani saba anake ulu de tura kuru minna le firlan ji sanfela la akera yanfuila
yanfuina ka fe wati mina dene yani mawbi labena wati mina kubita ukaso selula ajerla ka fo kurundo de be mini akmeka mauta kabo yanfuila kata uka dugumi nu ka mako jalaba kuro limana ma kufale nu kumika ta selba de la kuna fono ya jira ka fo indicateur ka fola ko kurin kwani anana mi selenge ba bilebile bain ajala ka fo ani jiri kuru do de tira nyogona ba sanfela la fo kira sawi kurun yere yelemana mi ma muga ani sabanye olu tora ala ma kono ton wore be o kulu seraka kishi monikela minun be ba sanfela la olu seraka ujija ka olu saluka bojila olu koni kishira o mi baya o ifana duye o mere ajira ka fo ku waliya min keleni ma minun be ni olu seraka kishi ka bo ni waliya juguina limana olu selenge baba insanfe akera somada yerefe olu be furakella ni wati nuna ni jatemneke halbisa o silba kele hukumu konnala limana ko siraba kasara minun be to ka ke siraba sanfe ko nyina protection civil mawye jate minun ke jate nuya jira ka fo trata temeni min bena silba ma je kalo tle mugan ko siraba kasara minun kera ma koni ma shite ko min ni tora ko strategie nuna nga ma banata o de chara o biti jo ma kemeni ma binani ani fla nyona la protection civil ma ka wulika jo keme ani tan ani fla o konnala wala sa protection civil la kana ba minun be ni olobe ma la kana siraba ani ko jo minun be ma soro o ya jira ka fo ko ni siraba kan kasara minu ni olu fana kera anga duba konnala ma ko ma fla olu tura o ko strategela oni jatemne fana ke ko mi seliba mi ni o temena adon kon kama ma koni ni mato siraba kan kasara la protection civil ma ka fola wala sa protection civil ma ko ni ay siraba kan kasara limana a nyonye ne do anga jamana konnala ya dorete ma minun be nulu be siraba matrafa u ka siraba ere sharia ulla batoli o tu fela koy wa sharia minun be ni ulu kan ke sowe mawbi kishiga bo siraba kasara toma no code de la route ye ona nyona limana ko mawire dite o labato ani sira kana boli damateme boli o de be ke sowe mawbi ta siraba kasara so onote ni mawu hakilito ni waliya nuna limana abike sawi mawu kon bi kishi sirama ka kasara ulu torom colonel Bakari Daw protection civil togola ale ajira ka foku keleno ka bara do blasinga bara minu yere ni obike sawi mawu se ka kishi sirama ka kasara toroma kunga limana ona tawuta manifin koni singa telinde bela jile ka teli bebe singa machite feka hali feminum be no ye feminum be ke sira dawla ni maw no kanga maw kishi ka dobo sirama ka kasara la iba soro maw bo fenu laje imana ka ashara soso bebe temeni sen fly ajalla ka fo ni wati na seliminum be kanga jamana konnala ya iba soro asen fe sirama ka kasara de ka chanko sebe konga nyina seliba minkera sirama kasara niya keni sango tai nyinanta de chara kosebe kateme sango taka colonel Bakari Daw alika fola sabu niya da sango tama protection civil ma ko uye ule wulika jom be shegi ani kelendike o nyinanta dum bena keme ani binani ani keme ani tan ani fladema olula ma keme ani ma binani fla olu de jogina sijo tamani ma olu de ni kuna foni 7 indicateur ma anya soro luka kuna foni 7 konnala imana ale indicateur de renouveau killing konnala ko mami kumbe nale kumbe fega jamana kuntigi colonel Asmi Goita ale bonani na ko sekesel konda elela krenen la commune 2 ale tribunal fait wala saka seka yele dani ko inka ni jatemne ke hakilla jina seliba do ere mawbe nyagari la watimna mawklale selila bama ko misri ba konala chedo yini ni marama fin do kumba bulu na foma ko arme blanche muruna nyona no limana ode kumba bulu limana akme feka jamana kuntigi kuturu
ko de bone anina wala sa procureur min flene no be commune 2 konnala ale segal daile limano waliyan yere kele udu saje no bena mimbe talike jouer tlemwa ani kele indicateur du renouveau akafola limano akera bamanan kote ko asiran boyana ni amashibai wala sa komi na akele ni foi kon masega anga jamana kunti soro nga mamimbe nale waliya nke limano tege kon kera alela ka bla sharaka buloka wala sa ka sega segali ka do fara uka mfɛn bi nin kola limano ka sega a makofoli ka tege da abela jileka wala sa mi y dumbiye ale mi fasirin ke burama kariba konate ale mi procureur commune de konala ale de bataki ke adusa jere ka fo commune de tribunal ubuna fere bela jile ke limana ni commune kele ni ka sega teke ama kufole nuna limana amito indicateur ka kuna funu lakalila ka jira ka fo ministre mimbe nalebe farkolo nyeneje kuna bi no ye Musa Atayeri limana ukaye kuma do fo kuma ni amata anga sekoni donko tigilama ulu jimisra fe sabu uye kuma imbla kata yoro were ministre yerema a seyoro mina ministre mi ni nale de banga farkolo nyeneje kuna ko aka wulika jodo senfe do kun laban yere la watimna tarinya da ngan durata kene ba mimbe nu o stade 26 mars ministre mimbe nalebe farkulo nyeneje kuna Musa Atayer ay nyefol do ke kuna fondila we o de hukumu o nyefoli senfe ako mali shini limana amogo nango mali kura limana otiseka ke kuma chama la shini malikura namba fe otiseka ke dongli dala languluna otiseka ke kafo kuma chenyi walma poi chenyun kolu fo limana ko mali shini nabe jo atiseka temeni ni walia nuni limana kuma ko ni fole anga seko nango donko tigilama sekokoro dimina sabu ye kuma blakata sira wore fe mini uya jira ka fo ministre bi feka uluka baraw de lagoshi bulu no ye seko ni donko ye walma ka ulu yere ke bulu ko fe koy ka skena fo uluka bara limano ni mami mbala ebe bara langolo dila jabarani soba sanfe no ye ORTMI indicateur ka fola limano o ministre kelen asegra kana ay kuma min fo ka sega nyefoli ke ala mo bi sega famia soro ayreka kuma la chomina yoro aka kuma nama ni kuma fo nama famia limano aka kan ikana ka nyefoli ke mawye mo bi sega famia soro la chomina o de senfe ministre Musa Atayer ayele jamukan kenega jabarani soba sanfe no ye ORTMI limano aye asigra ka kuma ka ako alega kuma limano mawya blakata yoro mina ote alega kuma ma dabo de koka sekoni donko tigilama ka bara ka alagushi kuma ma dabo o kama kuma indabora de ka jira ka fo ni ko ibe sini malikurajo ni ko ibe shini malikura ka jamana de be ka ire ya kono limano jamana tseka joni barate abi kale kumbi feko de fo bara de jamana tabulo bara de bisika ke ka jamana njo nga ka fo de aleka kuma taleno krengraniala ka sekoni donko dongli dalawni minumbe gafe o seben ko luka bara ula goshi akote aleka kuma dabole do misali do nga misali min do atina fo la goshi do kanyeshi numa de Musa Atayer aye ni kuma fo ako Mali limana Mali seko ani donko jamana bilibili bayi ko ni malita ni ko ni seko ni donko boala limana ambe seka ke Mali ke nga limana anga jamana anga Malia titanye do na tawla kasoro seko ni donko tala de ni ay Mali bilama to be jenye fe limana seko ni donko mbe enfin o de kemesawi an reka jamana ma chamambe adon lasa Musa Atayer ministre mimbe farkolo nyeneja ni shifana ka ko kwenye kuna asigira limano kanani kuma fo wala sa mo bisega famia sorala nga limano una tawota nyefoli nu kewoke nga ko mi Bukari Tulentai ale mi sinema mbola uluka Jekuluba limano nyama danka
ale fana nana kana ɲɛfɔli kɛ kuma min fɔlen nin ye limana ko ministre ye olu dɔgɔya de ministre ye min fɔ olu ma limana ayi k'a bɛ fɛ ka olu ka ɲɛda tiɲɛ diɲɛ ɲɛfɛ o dun tɛ fɛn ye olu bɛ se k'u sigi ka min lajɛ limana u ye u ka dimi fasugu bɛɛ yira limana k'a yira k'a fɔ ministre ye kuma min fɔ nin ye limana maa wɛrɛ ka nin fɔ nka jamana kuturu ministre o ka nin fɔ k'a bɛ bali olu la kosɛbɛ sabu ale min bɛ n'a bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna bi limana yɔrɔ waati dɔ la a kun ye ministre min ye n'o ye Musa Atayɛrɛ ye durata kɛnɛ fɛn fɛn bɛ yen n'o b'an ka jamana kɔnɔ yan a y'a bɛɛ datugu k'a fɔ ko ɲɛnajɛ tɛ kɛ a yɔrɔ kofɔlen ninnu na maa caman de ka hakilila y'o ye ko Musa Atayɛrɛ a ye hali a ye waleya min kɛ k'o bɛɛ ye tanamako ye ka ɲɛsin an ka seko n'an ka dɔnko tigilamaw ma limana kuma fɔcogo bamananw ko ten o de b'a ɲɛ kuma fɔcogo o de b'a tiɲɛ kuma in ni dɛ ne ka kuma tɛ nin ye an ye nin bɔ indicateur de renouveau de kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya bi kunnafoni la n'an bɔra kunnafoni di sɛbɛn indicateur de renouveau kɔnɔ an bɛ don min ye fasidi sɛbɛn kɔnɔ o k'a ma ko le sphinx limana o sphinx yɛrɛ daɲɛ fɔlɔ la a ka ja min bɛ a bi ni o bɛ ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la engrais ko kan nɔgɔ minnu bɛ yen ni o bɛ di sɛnɛkɛlaw ma limana a jala k'a fɔ nɔgɔ ninnu san o san ko kelen limana o de bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ yan san o san nɔgɔ min bɛ di an ka sɛnɛkɛlaw ma kɔɔri sɛnɛnaw n'a ɲɔgɔnnaw i b'a sɔrɔ nɔgɔ ninnu limana i b'a sɔrɔ maa minnu bɛ a bɛ di maa minnu ma k'olu ka a di sɛnɛkɛlaw ma i b'a sɔrɔ a ko kɛlen don taɲini yɔrɔ yɛrɛ ye sabu sɛnɛkɛla minnu bɛ yen n'u kan ka nɔgɔ ninnu sɔrɔ nafolo min bɛ di maa minnu bɛ yen n'u kan ka nɔgɔ ninnu lase a seerew la i b'a sɔrɔ nafolo yɛrɛ caya ma maa minnu bɛ nɔgɔ ninnu di sɛnɛkɛlaw ma u bɛ nafolo caman de yuruku ka o bɔ a taayɔrɔ kan o bɛ taa kɛ sababu ye nɔgɔ kolo o de bɛ ta ka taa o doni ka taa di sɛnɛkɛlaw ma o la sa ko min kɛlen nin ye limana min ye sphinx ale ka kuma la a ko ko kura wɛrɛ daminɛnen filɛ campagne min na an b'o kɔnɔna la campagne san 2021 ani san 2022 limana san o san waleya min bɛ kɛ ko a kelen segi kelen fila a ka nin sphinx mɔgɔw ka fɔ la a ko olu yɛrɛ ye sɛbɛn sɔrɔ sɛbɛn min b'a sɛbɛntiya k'a fɔ nɔgɔ minnu bɛ yen ni o dira sɛnɛkɛlaw ma ɲina limana ko nɔgɔ ninnu a si de man ɲi a bɛ fɔ min ma ko engrais feerela tɛ yen limana o de talen filɛ kokura ka taa di sɛnɛkɛlaw ma fo u sigiyɔrɔw la yɔrɔ cakɛda dɔw de bɛ yen i b'a sɔrɔ nɔgɔ ninnu di ka taa di sɛnɛkɛlaw ma a bɛ kalifa olu la o dɔ ye ɲumani de jajɛba ni DPA o ɲɛmaya bɛ Ibrahima Duguri bolo ani Sangoyi Sarl PDG min filɛ nin ni o colonel do limana directeur général de l'office du Niger Musa Jakite ana a ɲɔgɔnna caman walasa société ɲumani SA a jala k'a fɔ o ye cakɛda min bɛ yen ni engrais ko bɛ kalifa la san o san k'a di sɛnɛkɛlaw ma ɲina a jala k'a fɔ engrais tɔni 275 o dira ko k'o di Kucala tɔni 585 o dira ko k'o di OHVM Bamako tɔni 198 o dira ko k'o di Fana tɔni 608 o dira ko k'o di Kita tɔni 50 ko ka t'o di Sikaso min ye n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan tɔni 1716 engrais la limana ko o ye engrais kolo ye ɲumani SA maaw ye min tila an bɔra ka yɔrɔ minnu fɔ sisan ni o bɔra yen nɔ a jirala k'a fɔ cakɛda min fana bɛ yen ni o ye société DPA ye ni o ye Ibrahima Duguri ka cakɛda ye limana ko tɔni 471 o de kalifara ale la a ko tila sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ tɔni 35 bugunikaw tun kan k'o sɔrɔ tɔni 190 fanakaw tun kan k'o sɔrɔ min ye DPA société bolo fo ka taa se min ye tɔni 871 limana a jala k'a fɔ tɔni 200 o kan ka di Kucala n'i ye a bɛɛ lajɛ tɔni 871 min ye société DPA ye o de tun kan ka o tila nin yɔrɔ kofɔlen ninnu fana ɲɔgɔn cɛ société sabanan n'o ye société Sangoyi Sarl ye
Musa Jabate ale ka cakɛda don a jɔla k'a fɔ tɔni 400 de dira ale ma engrais la a k'o tila yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ o la sa o tilacogo fana filɛ nin tɔni 200 ko k'o di OHVN ma Bamako tɔni 200 wɛrɛ k'o di Sikaso n'i y'a nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan de mana o tɔni 100 ani 13 ani tɔni 600 ani 35 a fɔra ko k'o de tila sɛnɛkɛlaw olu ni ɲɔgɔn cɛ jamana yɔrɔ minnu fɔlen filɛ nin ye n'o ye kɔɔri sɛnɛ yɔrɔw ye nka de mana bɔ nana kɛ mun kalama Sphinx ka kuma la ko ni engrais nɔgɔ minnu filɛ nin ye nɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye nɔgɔ ye minnu ni a tɛ se ka don sɛnɛfɛn yɛrɛ kɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko engrais feerelate walasa direction de la production agricole min ye sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmayaso ye Ousmane Traoré limanaw ale kɔni lasɔmini kɛ joona ka ɲɛfɔli kɛ filiale min filɛ nin ye Office Haute Vallée du Niger la OHVN limanaw k'u lasɔmi k'a fɔ engrais minnu dira ɲina ko k'a di sɛnɛkɛlaw ma limanaw ko engrais ninnu a si tɛ se ka don sɛnɛfɛnw kɔrɔ sabu limanaw ko a engrais man ɲi limana Ousmane Traoré ale kɔni hakilila yɛrɛ di kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ waleya min ye nin na a bɛ ka kɛ san o san i b'a sɔrɔ segi de bɛ kɛ nin waleya kelen kan o kɔni y'a ko ta a kan ka lase yɔrɔ min na i n'a fɔ min ye GIE minnu bɛ yen ni olu b'a baara la jɛkulu minnu bɛ yen n'u b'a baara la n'o ye UNSCPC CMDT OHM ka taa ko da olu ɲɛkɔrɔ walasa sɛgɛsɛgɛli bɛ se ka kɛ cogo min na min ye n ye jateminɛ kɛ direction de la compagnie Malien de développement textile n'o CMDT yɔrɔ o ɲɛmaaya bɛ docteur Nango Danbele de bolo bi Nango Danbele limanaw ko ale a na kɛ ale yɛrɛ ti ka ko bɔ walejugu tigilama ninnu ta la a kɔni kɛmɛ k'u ye k'u to yen ten engrais kolo bɛ ka taa u fɛ ka taa di sɛnɛkɛlaw ma Sphinx ka fɔ la limanaw ko gɛlɛya ye mun ye bi o ye k'a fɔ ni société minnu ye nin ni engrais ko ni fɛn bɛɛ lajɛlen sɛnɛkɛlaw ka minɛnkow bɛ di u ma yɔrɔ waati dɔ la min ye Bakari Togola ye ale tun bɛ sɛnɛkɛlaw ka koɲɛ ɲɛma ni waleya ninnu de nana kɛ sababu ye ale yɛrɛ jamanaw tugu kɛra nɔfɛ k'a fɔ k'a ye miliyari caman dun wa ko nafolo in sɔrɔ yɔrɔ nin yɔrɔ de don sabu maa o maa bɛ yen ko e bɛ bila yɔrɔ kofɔli in na i b'a sɔrɔ maa min y'i ja e de b'o sugandi engrais ko koɲɛ bɛɛ bɛ ta ka di o ma limanaw e n'o bɛ sɔrɔ ka jɛ fɛn fɛn ye yuruguyurugu ye ka o bɔ a ko siratigɛ la nafolo min bɛ sɔrɔ ka sɔrɔ k'o kɛ aw kunna a waati la Bakari Togola yɔrɔ ale de tun bɛ nin ko fana kunna ale de tun bɛ maaw sugandi ka taa n'a ye maa minnu sugandi limanaw a bɛ t'o da jamanakuntigi ɲɛkɔrɔ jamanakuntigi bɛ jɛ ni o ye ka sɔrɔ ka a ka min ye yamaruya di walasa maaw u ka se k'u ka baara kɛ limanaw ko nin yɔrɔ de la nafolo bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na o de ye nin yɔrɔ in ye ministre min bɛ yen bi n'ale bɛ an ka sɛnɛko kunna ale n'a sigi ka nin ko la ye wa docteur Nango Danbele ale min bɛ CMDT kunna ale fana n'a sigi zen ka sɛnɛkɛlaw lajɛ nɔgɔ kolo min bɛ ka doni ka taa di u ma ka nin ko lajɛ nin cogoya la wa jamanaw k'a fana u bɛɛ lajɛlen de lasɔminen filɛ ka se ka fɛɛrɛ kɛ joona walasa sɛnɛkɛlaw bɛ se ka kisi ka bɔ nin wale ninnu tɔɔrɔ ma cogo min na Sphinx de y'a fɔ dɛ limanaw ale Sphinx kelen kɔnɔna la ko cakɛda min bɛ yen ni u k'a ma ko AGT ale ɲɛmaaba limanaw ko ale fana tɛgɛ tara waleya min ni limanaw ka a bɛ fɔ min ko usurpation de titre limanaw ka i yɛrɛ fɛn ta ka da i yɛrɛ la k'a sɔrɔ ni e yɛrɛ i man ka baara kɛ ka baaraw boloda baara minnu ni o ye yuruguyurugu baaraw ye limanaw AGT kɔnɔna la a jirala k'a fɔ a ɲɛmaaba n'o ye Zana Kulubali ye limanaw commune 5 tribunal ko wula a nɔfɛ bi ka sababu kɛ a ye waleya dɔw kɛ waleya minnu limanaw ni baarakɛyɔrɔ yɛrɛ la a ma bɛn baarakɛlaw ma sabu baarakɛlaw de fɔlɔ wulila ka commune 5 tribunal sɛgɛrɛ limanaw nka yan'o cɛ cakɛda dɔ bɛ yen ko min ma ko AKS consult o de ye min bɛ tali kɛ min ye Zana Kulubali ye ale de bɛ AGT ɲɛma k'a fɔ ko aya Buya Sanusi Sila o min ye AGT ka nɔnabila ye ko o ka hakɛw o bɛ ka tereke a jala k'a fɔ AGT yɛrɛ baarakɛlaw fana tilala ka wuli juillet kalo tile 13 tɛmɛnen na san 2021 ka lɛtiri dɔ kɛ k'o ɲɛsin ministre ma min b'an ka
togoda ɲɛtaw kunna k'a jira la k'a fɔ aya waleya dɔ kɔni bɛ yan anw sigan bɛ an ka ɲɛmaa la n'o ye Zana Kulubali sabu a bɛ ka AGT Mali k'a bila ka taa sira dɔ kan sira min ni o tɛ olu fɛla ye o de ye waleya kɛlen sa u ye procureur min bɛ commune 5 la ka ko in don a bolo limanaw a jala k'a fɔ bi jalaki min binnen don a kan o ye limanaw a bɛ nafolo ta ka don a yɛrɛ dungada fɛ o ye dugukolo sanni so belebelebaw jɔli walima a yɛrɛ denw tɔgɔ la limanaw ka fɛn caman kɛ a denw tɔgɔ la jamana cakɛda de don cakɛda min ni a nafolo a kan ka taa jamana wagane de kɔnɔ limanaw n'o taara sira wɛrɛ fɛ o bɛ kɛ majɛ ye o la fɛnsi ka fɔ la AGT a ɲɛmaaba ko kɔni sɛgɛsɛgɛli nana boloda fo kana se sisan ma min ye maa min bɛ yen ni o bilala a nɔ na fɔlɔ ni o bɛ ɲɛmaaya la fɔlɔ yanni nin ko in bɛ ka sɛgɛsɛgɛ o de ye min ye Buya Sanusi Sila ye nka min ye Zana Kulubali ye limanaw ale yɛrɛ a jala k'a fɔ jalaki bin b'a ka bi wa a makɔnnen don sariya tigilamaw ɲɛkɔrɔ walasa jalaki min binnen don a ka se ka ɲɛfɔli kɛ ko in kɔni min ye n k'a fɔ les Sphinx maaw ye u y'a jira k'a fɔ olu bɛ segin ka na ni kunnafoni ye ka n'a tɔ walawala u ka kunnafoni di sira wɛrɛ tɔw fɛ limanaw e ko an sera ka min lakale aw ye bi o tɛ nin ye kunnafoni sɛbɛn minnu kun ni olu bɔra o de ye nin ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw ni ce a ka filɛliko a n'a ka lamɛnni ko ɲuman na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ